Ni y'aw donnen aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru n'ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma samedi o samedi u bɛ na an ma da don dɔgɔkun kɔnɔ bakuruba minnu kɛra kibaruba minnu kɛra an bɛ faamuyali di an lamɛnbagaw ani an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn semaine o semaine a b'aw sɔrɔ an na nin wagati hukumu in kɔnɔ donc bi dɔgɔkun kibaru jɛmukan kɔnɔ kunnafonidila fila min b'an bolo olu ye mɔgɔ ye kuma caman an b'u wele u bɛ na an bɛ hakilina falen kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra o dɔ ye Mohamed Mariko an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabili la. Foli diyara n ye n b'i fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na e yɛrɛ ani inshallah. Basi t'a la donc ale ni maa min ka ɲi ka hakilina falen kɛ o ye Bakari Tarawele an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabi la à chaque fois n'an y'i wele i b'an jaabi ni ka temps b'i permettre. Kolon an b'a fɔ ko awuzu bilahi mina shetana rajim ka foli lasegin i ma ka foli di an kɔrɔkɛ ma Mohamed Mariko technique an ma ɲinɛ ale kɔ ani maa minnu ka danaya sɔgɔlen don Jani com na an b'u fo ka waleɲuman dɔn u ka danaya lakuraya kumaso in kan ka sababu kɛ wulikajɔ sabatilen don a bolo walasa ka se ka malidenw kibaruya u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ merci. Basi t'a la donc foli bakuruba o bɛ an lagɛbagaw ani an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ semaine o semaine ka fidélité la donc nin dɔgɔkun in kɔnɔ information kɔni o tɛ fɛn ye kibaru kɔni o tɛ fɛn ye fɛn min manquera min kɛra kɔsa in na n'o kɛra vendredi n'ale kɛra septembre kalo tile le 26 septembre kalo tile 26 2025 an y'a ye k'a fɔ an ka premier ministre n'ale général Abdoulaye Maïga ale kɔni tun bɛ a ka discours la ONU ka 80e anniversaire n'o y'a ka san 80 o anniversaire o réunion ale tun b'o kɛnɛ kan o bɛnna ale ka discours ma nin discours in kɔni kɛra fɛn ye min an ka jabaraniso n'o Watam yɛrɛ ye fo ka taa se kumaso caman ma u ye hakilina falen k'a la donc an kɔni an b'a fɔ dugu jɛlen sisan cɛ caman fɔra a la mais bakuruba la Mariko e ye mun de faamu discours in na discours in papier a yelen kɔfɛ. D'abord an b'i fo fɔlɔ ka Jani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka maliden bɛɛ fo an b'an sinsin Daliba masa tɔgɔ ye ale ka inshallah sitanɛ ka gɛn ka bɔ an bɛna kuma o kuma fɔ an dafa kuma k'aw don an da ka an dafara kuma kana o don an da inshallah. Basi tɛ. N'i ye kuma di yan n ka se ka discours min dakuruɲɛ fila kuntigɛ a la ka kɛɲɛ ni a kunbɛcogo ani a faamucogo ani malidenw yɛrɛ y'a ye dugu jɛra a lahalaya cogo n b'a f'i ye kabini a yɛrɛ waati n'i ye dugu yɛrɛ lajɛ a kun kɛra i n'a fɔ Mali ndolancilaw bɛ ndolanci la yɔrɔ ni ndolancilaw bɛ ndolanci la ni bi donna mɔgɔw bɛɛ b'a kalama ko dɔ ko o bɛ sen na a bɛ caya an ye o kɔlɔsili sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ko siga tɛ a la kuma min fɔra ciden min taara ci la a ye ci min fɔ a ye kuma min kɛ i b'a ye jamanaden fan caman ka lahalaya o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la an ka jateminɛ kun fɔlɔ o kɛra o ye jateminɛ kun filanan o de min cira min taara Mali tɔgɔ la malidenw tɔgɔ la a yera la k'a fɔ ko ci nin a b'ale yɛrɛ dusu la ci nin a bɛnna ma wa a kɛra ci nin tabaga doni tabaga belebeleba ye k'a la ka se a fɔ ko ɲuman cɛɲi na jama min ni a tun bɛ o ɲɛma an ye o kɔlɔsili fana sɔrɔ k'a la ka kɔlɔsili sɔrɔ fana kuma kumabaw kuma minnu bɔra a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o de bɛ malidenw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ bɛn bɛ o de ma donc dakuru ɲɛ kelen dɔrɔn laɲini min b'an bolo tɔɔrɔ ni degun min bɛ Mali kan a taara ka t'o dangɛnɛmaya ani ka wele da hakilimaw ka kunu u bɛ jɛkulu min kɔnɔ tɔnba min kɔnɔ n'a ma kunu a waati la a k'a dɔn k'a fɔ ko tɔw kununen don wa tɔw bɛ ka fɛn min ye fɛn min ye yɛrɛya ye ka o sabati u ka jamana kɔnɔ. Basi t'a la an bɛ segin ma sɔɔni Bakari Tarawele kɔni an y'a peut-être e ye discours in suivi discours in y'a ta k'a lajɛ kuma caman fɔra a la AES ka kumaw fɔra a la o bɔlen Confédération de l'AES n'o ye les États de l'Alliance du Sahel ye o kuma fɔra a la n'o bɛ Mali Burkina ani Niger ko fɔ o bɔlen kɔfɛ défi min bɛ yen n'o ye terrorisme ye a da ser'o fana ma fo ka se
bakuruba kuma la n'o ye accusation dɔw taara ka jamana wɛrɛw sɛgɛrɛ kosɛbɛ. e bɛ mun de faamu na aw mun de ye discours in suit ani maliyɛnw yɛrɛ ye discours in jateminɛ cogo di Mali population. Ni an seginna ka don kuma kɔnɔ an bɛ maaw fo ka o waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na n'i ye premier ministre ka laseli in lajɛ a bɛ an hakili jigin salon nin kɛnɛ kelen kan ni o ye tako 79nan ye septembre kalo la a tun bɛ kɛnɛ in kan a ye mun lase maaw sigira k'o makɔnɔ cogoya min na maaw sigira ka nin fɛnɛ makɔnɔ o cogoya la maliden fanba taasira kura mun talen don jamana ɲɛmaaw fɛ nin wagati na ni o ye yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ye discours in caman y'a ye o minɛ in kɔnɔ wa a laseli yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ fɛn mun fɔra bakurubaya la ni a bolila point 4 kan o fɔlɔ ni o bɛ tali kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya ale kɛlɛ la fo ka taa se maa wɛrɛ ka fɛn dɔ jɔkoya an kan an bɛ ban o mun ma a y'a lase ni tɔn minnu ye kumakan don kuma mun ni a donna malidenw sugu la baara mun kɛra ka kɔn o wulikajɔ ninnu ye ni o ye a médiatisation ye an bɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun kɔnɔ kunnafoni ale jɔyɔrɔ ka bon baara in kɔnɔ surtout kɛlɛ mun ni an b'a kɔnɔ ni o ye terrorisme kɛlɛ o sabula o ye wulikajɔ mun kɛ ka laseli ni o discours ye ka retransmis en direct o kɛra fɛn ye fɛn mun ni mɔgɔw y'u intéressé a la kosɛbɛ o n'i y'a ta k'a lajɛ fana i bɛna ye k'a fɔ a da sera fɛn dɔ ma ni o bɛ tali kɛ lakana yɛrɛ baara la an ka finitigilakaw ye jɔyɔrɔ mun sɔrɔ bamacɛya kɛlɛli la wagati laban ninnu na a ye ɲɛfɔli kɛ olu la ani jamana dɔw minnu bɛ ka bamaciw kɔkɔrɔma don Ukraine taara tɔgɔ ma Algérie taara tɔgɔ ma o n'a ɲɔgɔnna waleya caman diɲɛ seleke naani tɔn ni o ye ONU ye san 80 ɲɛnamaya kɔfɛ ale kelen tɛ jamana ɲɛmaa caman tɛmɛna mun y'a dɔn k'a fɔ mun y'a lakodɔn k'a fɔ ko tɔn in a kun ka jɔ jɔda min na a dɛsɛra k'o baara in sabati notamment Donald Trump ale ka discours kɔnɔna na a seginna o kelen kan ko l'ONU ka mission a y'a fa ye o ni y'olu ta k'a lajɛ sur le plan judiciaire sariya bɔnnakun kan anw ye wulikajɔ mun kɛ nin wagati laban in na ka sababu kɛ a ma kuma Mali kelen tɔgɔ la a kumana Confédération des États du Sahel tɔgɔ la ni o tɛmɛna ni u ka retrait ye Cour pénale internationale la a da sera olu ma ni ka ɲininkali b'an permettre wagati nataw la ka se k'a développer a da sera o fana ma ani fɛn dɔ fana kan ka jɔ maaw hakili fɛ a ka laseli kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ k'i da don anw ka jamana ko la o yɔrɔ la a ye Algérie ta ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli mun ni a kuntala tiɲɛna ka sababu kɛ ni discours yɛrɛ ta k'a lajɛ a presque 14 pages a laseli a ye à peu près 30 minutes a y'o kɛ i bɛna ye k'a fɔ a nafa ka bon fo k'a fɔ k'a nafa ka bon fɛn caman fɔra la et je crois n'i ka ɲininkaliw ye fɛn caman bɛ yen an da kan ka don mun na ka walawala. Basi t'a la donc Mariko an bɛ na e fan fɛ an kɔni y'a ye k'a fɔ ko discours in na ni ko i bɛ discours in sigi wagati la i bɛ fan caman y'a kɔnɔ n'o ye AES ko kuma fo ka taa se défi de terrorisme ani ONU yɛrɛ ka défi min bɛ ONU yɛrɛ la bi na k'i adapté diɲɛ réalité la parce que n'i ye ONU jateminɛ organisation dɔ min créera deuxième guerre mondiale kɔfɛ 1945 o organisation no bibi na n'i y'a jateminɛ ka bɔ réalité a n'o fɔlɔ réalité tɛ kelen fo ka taa se accusation ma ni ye nin ta ka nin jateminɛ ni discours in bɛ ta continuité la depuis transition na wa ou bien e ye fɛn kura jateminɛ discours in kɔnɔ. Wayi fɛn kura b'a kɔnɔ i yɛrɛ da sera o yɔrɔ ma c'est à dire que n'i ye ONU lajɛ kunun tagali kɛra tɛmɛnin na i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na tɛmɛnin na kuma ma sinsin k'a bolo kun ta k'a ɲɛsin ani ka bilasirali kɛ ka ONU hakili la kunun o ma kɛ tɛmɛnin na mais ni zen na o bɔra a kɔnɔ k'a yir'u la k'a fɔ kunun ni bi tɛ kelen ye c'est vrai que deuxième guerre mondiale bannen kɔfɛ nin y'a san 80 ye siga t'a la fɛɛrɛ sigira sen kan walasa min kɛra ka tɛmɛ ko o ɲɔgɔnna kana kɛ maaw la maaw k'o ɲɔgɔn wɛrɛ ye tuguni maaw ka maaya diabɔ dugukolo sanfɛ hakɛw k'a la sabati ko in sigira o de kan nka a ye hakililajigin kɛ k'u wele k'u hakili lajigin ko daminɛ ma ko sigira min kan yala a bɛ ten wa a bɛ ka kɛ ten wa n'u m'u jija ko labɛnnen ko ɲuman in min labɛnna kun min kama n'a ma kun sɔrɔ a bɛ se ka wolo ko wɛrɛ la dɛ i b'o faamuya ka kuma kɔnɔ hali n'a ma fɔ a kuma den kɔnɔ nka kuma fɔra maa min ye a b'a faamu u b'a faamu déjà laɲini o ye min ye donc o kɔnɔ an b'a fɔ danfara bɛ tɛmɛnen ani zen ta kɔnɔ ka kɛɲɛ ni o waati ye i ko AES a ye kuma min kɛ a kuma na parce que nin de ye anw ka cogoya ye yan i n'a fɔ n bɛ ka fɔ cogo min na l'emploi parce que déjà ne tɛ expression na anw bolo yan anw fɛ yan ne o tɛ u y'o de faamuya
c'est pourquoi kuma kɔnɔ l'expression AES la u y'o min bila sen kan a tilala ka segin o kan ka an parce que a yirala k'a fɔ maa kelen si tɛ se ko la tɔɔrɔ min degun min t'an bɛ ka an sɛgɛrɛ na an ma wuli ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ko in kunbɛn fiɲɛ a bɛ anw talon a tɛ dan anw ma a b'anw lamini talon parce que a y'o fana a fa ka kuma kɔnɔ anw kɛn bɛ ka kɛ ŋara ye dabaga ye ka kɔlɔsili kɛ walasa a kana se anw na kuma tɛ ka anw lamini fana lasɔrɔ fo ka diɲɛ yɛrɛ o lasɔrɔ a y'o fa ka kuma kɔnɔna la donc oui a ye min fɔ l'AES expression le an la ne bɛ o sinsin o de kan a y'o min fɔ k'o labɔ kuma in kɔnɔ min kɛra ka kuma belebeleba ye ne message do qui est vraiment basi t'a la an y'a ye k'a fɔ a da sera Mali ye plainte min déposé wagati la a bɛ wagatinin bɔ sisan Mali ye plainte dɔ don France contre la ingérence ko kumaw ni fɛn kɛra la plainte kɔni donna ONU yɛrɛ fɛn na ka enquête ni fɛnw kɛ o plainte jɔlen don ka k'i da ta ka don a la sisan bɔ a la premier ministre da sera o kuma ninnu ma ni e y'o ta k'o lajɛ e b'o faamu cogo di k'a fɔ hali bi bi in na ONU tɛ ka se ka kuma la ni dun ye France yɛrɛ fana ta France jamana don mais jamana kɛrɛnkɛrɛnlen don ONU kɔnɔ i b'a fɔ jamana 5 kɛrɛnkɛrɛnlen don cogo minnu la olu fɛn dɔw b'o olu bɛ se ka fɛn dɔ décision dɔw b'olu bolo min tɛ tɔw bolo o kuma bɛ kɛnɛ kan o de y'a to n y'a fɔ k'a fɔ n ko a ye wele da ONU ma ka da kan ni tɔn sigira ka sigi kun k'a la ka maa bila a ɲɛ ma i kana kɛ wara i kan ka kɛ mɔgɔ de ye ka mɔgɔya ko la sabati mɔgɔya bɛ mun fɔ i bilara min na n'i tɛ se a fɔ ko ne tɛ se ka bɔ a la mais n'i b'a la k'a kan ka kɛ n'o a kan ka kɛ cogo min na n'i bɛ yen k'i ye maa de ye anw fɛ yan an to an ka principe la hali adamadenya kelen fana bɛ segin o de kan ni i tɛ se bɔ yen mais n'a ma ɲɛ k'i bɛ yen i kan k'i jɔ de donc a y'o de rappel kɛ Mali ye wele da ka plainte kɛ k'a fɔ nin kɛra a dalilu bɛ yen o tuma ko ka kɛnɛ di a ma kɛnɛ min n'a b'a dalu yira panparanpa walasa ni maa sugu minnu bɛ maaya kɔnɔ dugukolo sanfɛ n'a bɛ ka maaya tɔɔrɔ ni dɔw de don u dɔnnen don u dogolen tɛ u ka se ka dankɛnɛmaya panparanpan ka dan sigi a la walasa maasiw ka maaya nafa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ donc ONU une fois de plus rappel don hakililajigin don k'a ye k'a fɔ ko bonya don kan parce que a ye kuma in n'i ye kuma in lajɛ bonya b'a kɔnɔ sinon kuma lasurunya ne b'a fɔ o tɛ yen quoi c'est à dire que senkan bɛɛ mɔgɔ tɛ yen kuma laɲini maa caman ka kuma bɔra o yɔrɔ kan mais Bakari an kɔni y'a ta k'a lajɛ premier ministre ye accusation dɔw kɛ accusation yan'o cɛ fana a ye i b'a fɔ tendance dɔw critiquer n'an b'a fɔ o ma protectionnisme isolationnisme ni yɛrɛ ye bi in na diɲɛ ta k'a lajɛ diɲɛ jamana dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma puissance k'a ta u ka économie fo ka taa se u ka infrastructure fo ka taa se condition wɛrɛw ma militaire ma olu kɔni b'o sira kan an bɛ se ka Donald Trump citer o la États-Unis président ale ka politique contre l'immigration premier ministre k'o critiquer est-ce que o tɛ ka ni ko i bɛ kuma fɔ fɛɛrɛ la o tɛ ka ngara da an ɲɛ ma ko dɔw la parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ a bɛ kalo damadamani bɔ Donald Trump a ka envoyé kɔni bɛ ka na an ka se jamanaw kɔnɔ an bɛ se ka collaborer cogo minnu la ale ka nin accusation contre les tendances protectionnistes et les tendances isolationnistes est-ce que nin tɛ bamananw mɔgɔ anw b'a fɔ cogo min na ka bali cire i yɛrɛ sen na non ne ka faamu na o tɛ parce que jamanaw mara la kolon mɔgɔw kan ka fɛn dɔ faamu teriya ye tiɲɛ an yɛrɛ fɛ a bɛ fɔ bamanan ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ teriya sa ne n'i bɛ jɛ la misali la n'an bɛ jɛ la ko parce que teriya sira don o man k'a to ne ni dɔgɔninw walima ni kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ balimaya min bɛ e ka dankari la n'i ye dankari la o tiɲɛ kan k'o fɔ i ɲɛna e premier ministre ka discours n'i y'a ta k'a lajɛ mun y'a kɛ ni AES peuple motivera ka makɔnɔ o ye anw ka danbe kuma minnu ni o fɔra a point 4nan na o kɛra sabu parce que anw fɛ yen nɔ laada dɔ bɛ anw fɛ yen danbe dɔ bɛ anw fɛ yen nɔ ni magaraw la dɔrɔn i bɛ maga anw ni na a y'i sinsin olu kan fɛn mun ni anw tabiya ti bɛn ni magaraw la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dɛsɛ de walima an bɛ sa de sinon an tɛ jɛn ni o ye a y'o jira a ka kuma kɔnɔna na a ka discours n'i y'a ta cogo dɔ la ne bɛ se k'a fɔ kuma kura t'a kɔnɔ mais waleya kuraw b'a kɔnɔ waleya kura ye jumɛn ye nin wagati laban na an ye wulikajɔ mun kɛ ka diɲɛ kirisow sɛgɛrɛ k'a fɔ fɛn bɛ ka kɛ an na mun ma bɛn an ma olu kɛra ka kɔn Nations Unies ka 80e session in ye o mais bɛɛ kun sigilen don n'a ye peut-être ni Ablaye Mayiga kuma maga kuma na a kun bɛ bali an na mais an bɛɛ kun sigilen don n'a ye k'a fɔ anw ka retrait kuma bɛ fɔ a ka discours kɔnɔ plainte mun donna
an Mali fɛ Faransi kama segin bɛ kɛ a kuma kan nin discours in kɔnɔ an kun sigilen don n'a ye n'a kuma kɛ a kun bɛ bali an na sabanan bingani mun bɛ ka kɛ anw kan Algérie jamana fɛ ni o ye agression ye n'a kuma fɔ nin kɛnɛ kan a kun bɛ se ka bali anw na donc en grosso modo ne b'a ye k'a fɔ a ye sinsinni mun kɛ anw ka danbe kan ni o ye anw ka taasira kɔrɔ ye o de y'a kɛ maa caman ye attaché discours in na ka nafa sɔrɔ a la wa makɔnɔ mun ni o kɛra ka ɲɛsin a ma a bilara o minɛn kɔnɔ waleya kuraw olu kuma fɔra mais siginkan kɛra kuma caman kan mun ye an taasira ye k'a fɔ maga tɛ kɛ o la sini ma sini kɛnɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ ni magara o la i b'an jɔlen sɔrɔ i ɲɛ c'est vrai se tɛ an ye e Donald Trump fɔ o de b'a to i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ jamana mun ni se bɛ olu ye olu ka tiɲɛ de bɛ lawaleya sinon Faransi jamana ma bɔ kɔsa in na ka Palestine lakodɔn ka kɔn ale ɲɛ jamana caman y'a lakodɔn Israël bɛ bunakun mun na bi u ka premier ministre ye kuma ta kɛnɛ kan jama ye manifestation mun kɛ i y'o fana ye c'est pourquoi voilà mɔgɔw bɔra k'u ka dusumatɔrɔ yira ni i kelen ko k'i bɛ i yɛrɛkun kɛlɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugawu bɛ i dun ka taa nin ye anw y'o de faamu nin wagati na c'est pourquoi kɔrɔ b'a fɔ l'expression an nafa bɛ a la k'a sababu kɛ an kunko ni an ma kɛlɛ kɛ maa wɛrɛ tɛ se ka kɛlɛ kɛ an place la ne b'a ye o minɛ ne kɔnɔ basi t'a la an b'an to de la an bɛ don min bɛ justice ko concernant le Malika retrait de la Cour pénale internationale là Premier ministre kɔni y'a yira k'a fɔ ale ka mot de ko la justice sélective o b'a yira k'a fɔ justice min bɛ maa dɔw ta an b'olu juger maa dɔw bɛ a t'olu ta ou bien ko kelen maa fila b'a kɛ mais a kiricogo tɛ kɛ kelen a yecogo tɛ kɛ kelen ye a punition tɛ kɛ kelen ye an y'a ye k'a fɔ a y'i bolo sinsin Algérie la bolo sinsin Algérie la e b'o o faamu cogo di fo ka taa se bolo sinsin Algérie la affaire de drone entre Algérie et Mali bolo sinsin Algérie la ka da o hukumu de kɔnɔ n'a fɔra k'e ka analyse di o la maa m'olu bolo ko chaque fois Mali kɔni mana se Nations Unies na ka depuis transition in daminɛna accusation de bɛ ka kɛ jamana wɛrɛw de bolo bɛ ka sinsin olu la ka problème jeter olu kan alors que an b'a fɔ cogo min na bi na jamana foyi tɛ yen ko jamana dɔ t'a fɛ ka ŋɔni bila i sen ɲɛ e de b'a essayer ka pan o kunna ka i ka développement ani i ka sécurité assurer tuma bɛɛ anw bɛ accusation na maa minnu ka hakilinaw ye e bɛ mun de fɔ o la donc kuma bɛɛ an bɛ accusation na sauf que accusation ninnu a tɛ ka dan anw ka jamana kɔnɔ yan a bɛ ka taa kɛ diɲɛ kiiriso mun ɲɛkɔrɔ se bɛ olu ye ka se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ bɛ a la ou bien nkalon bɛ a la o se bɛ olu ye k'o sɛgɛsɛgɛ mais munna o sɛgɛsɛgɛli ninnu tɛ kɛ o question in bɛɛ lajɛlen kan k'o poser i yɛrɛ kun e kɔlɔ i ye fɛn dɔ fɔ ni o bɛ tali kɛ jalaki mun ɲɛsinna diɲɛ kiirisoba la Cour pénale internationale ne ka dɔnniya la depuis a bilara sen kan statut de Rome fɛ 2000 ka bɔ 2000 la ka se sisan ma e ye nanzara jamana ɲɛma kɔrɔ jɔn ye ko o nɔ minɛna a kɛnɛ kan a ka waleya la mais n'i y'o jateminɛ parce que Cour pénale tɛ k'a créera ten mɔgɔw b'a fɔ cogo min na m'olu ka baara kalan bɛnnen don a ma i b'a a signer de ka tila k'a ratifier ka constitution kɔnɔ n'i y'o kɛ tuma min na de o de b'a yira k'a fɔ ni i tɛ se k'a juger ou bien n'a jugement bɛ ka retard ta ou bien n'i y'a ye a bɛ se ka problème créer i ka jamana la o bɛ envoyer mais n'i y'a jateminɛ États-Unis o se b'a a élaboration la o ma ratifier c'est vrai Israël fana o ma ratifier o n'a ɲɔgɔnna caman anw ka farafin jamana ɲɛmɔgɔw olu de girinna ka taa signer ka ratifier kuma min na a nana kɛ juruw kan na an b'a dénoncer mais population yɛrɛ t'a kalama k'a fɔ ko i b'a signer de k'a ratifier n'i y'o de kɛ o b'a yira k'a fɔ i ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka taa ɲɛkɔrɔ non e ye États-Unis mun fɔ c'est pourquoi wagati min na olu ye sanction kɛ magistrat damadɔ kan an ko ko effet tɛna k'a la parce que olu tɛ kulu in kɔnɔ ne m'a dɔn olu ka sanction a bɛ nafa jɔn ɲɛ a kiiritigɛlaw kan mais i ye cas mun ta ni o ye Mali ni Burkina ni Niger ye e y'o mun fɔ tellement que anw ka jamana ninnu attachelen don sariya la anw y'a signer k'a ratifier pour que a bɛ se ka lawaleya anw ka jamana kɔnɔ c'est pourquoi n'i ye communiqué in ta k'a lajɛ jamana ninnu y'a signé wagati min na a date u y'a fɔ a kɔnɔ Burkina Mali ani Niger anw ye 2000 voilà 2002 2004 anw ye fɛɛrɛ fɛn o fɛn kɛ ani taasira fɛn o fɛn kan ka bila sen kan walasa ka se ka kiiriso in dɛmɛ a k'a ka baara lawaleya anw ka jamana ninnu kɔnɔ an y'olu bila sen kan mais an y'a kɛ ni jigiya mun ye o jigiya ninnu de ma fa ka sababu kɛ n'i donna tɔn na a kun ye i ka lakana sɔrɔ ou bien n'i ye bin kɛ mɔgɔ kan n'a ma ɲɛ i bɛ ɲagati en contrepartie
i ka sɔrɔ ye mun ye walima i kan ka makana ni mun ye sariya kɔnɔ o kan ka assurer i ye ni o tɛ ka assurer anw bolo bɔɲɔgɔnna de b'a kɔnɔna na ka sabu kɛ se bɛ minnu ye olu ka hakɛ bɛ ta ba la walima jamana minnu ni olu bɛ nafa wɛrɛ lase jamana dɔw ma olu ka hakɛ bɛ ta ba la se bɛ minnu ye n'i ye Faransi ta misaliya la droit de veto mun bɛ a bolo a sɔrɔla ka tɛmɛ ni africain ka wulikajɔ ye hali a ka discours in kɔnɔna na fɛn mun diyara ne ye ka kɔn ale ɲɛ CEDEAO président ye o kelen rapide ni o ye an ka kɛlɛ kɛ pour que Afrique ka membre permanent sɔrɔ au sein du conseil de sécurité olu ye taasira mun ni a kan ka fɔ Sénégal président voilà a kana da la fɔli ma sira mun kan ka ta ka a baliyaw sabati ministre bɛ u bolo diplomate bɛ u bolo minnu bɛ se ka baara kɛ u ka wulikajɔw kɛ ji jukɔrɔ c'est vrai a kuma fɔli ka ɲi parce que on est dans une guerre de communication n'i ma tapage kɛ i sɛbɛ dɔ man di mais a kan ka tɛmɛ ni sira mun ye an ka o waleyaw bila sen kan walasa a ka bɔ da la fɔli la n'a ma ɲɛ anw sababula maa dɔ y'a jɔyɔrɔ sɔrɔ an mun ye waleya tigiw ye an fana ka nafa sɔrɔ a la quoi. Basi t'a la donc Mariko an bɛ segin ma ni kɔni y'a ta k'a lajɛ an bɛ wagati min na sisan an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ guerre de communication na mais kuma dɔw la kuma ka ɲi ka waleya ni acte ye an y'a ye k'a fɔ septembre kalo plus précisément le 22 simultanément Mali Niger ani Burkina Faso olu ministres y'a yira k'a fɔ ministre de la justice ko Mali kɔni Niger ni Burkina u b'u retirer ka bɔ cour pénale internationale avec effet immédiat alors que ni cour pénale internationale ka sariyaw ta ka jateminɛ i bɛ déclaration kɛ o kɔfɛ san kelen i bɛ sɔrɔ ka bɔ Mali jamana saba in kɔni y'a yira k'a fɔ qu'avec effet immédiat e bɛ nin bɔli jateminɛ cogo di ni bɛ se k'i da don a la kun min nana nin bɔli in fana ye. Bamananw ko ten ko sen don jiro mana mɔgɔ min kɛ bolo ni i sen bɔ a la i kɛra i yɛrɛma hɔrɔn ye n'i y'a mɛn zaninta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra zanin man k'i dogo madonsow ko ten a kana kɛ k'i bɛrɛ ye ten n'a kɛra o ye dɔrɔn o tuma na a bɛ kɛ ko wɛrɛ de ye e b'a dɔn ne b'a dɔn ale y'a fɔ a ka kuma yɛrɛ y'a ɲininka k'a fɔ ko dɔw de ye a ratifié olu dɔw ma sɔn anw bara yan minnu y'a kɛ anw tɔgɔ la olu y'a kɛ n'u yɛrɛ de u ma kɛ ni anw tɔgɔ ye o don jamana min b'an bolo anw ka faamu na o tɛ anw ka jamana ye munna parce que déjà l'état du Mali parce que quand on agit au nom d'un état i bɛ miiri de kunun ni bi ni sini na o de ye homme d'état ye lahalaya bɛɛ lajɛlen de bɛ miiri n'i bɛ don ko la ka miiri ka ɲa ka sɔrɔ k'i k'a kɔnɔ e m'a faamuya donc n'i ye kun lajɛ par rapport à ceux là minnu ye ratifié comme tu l'as si bien dit donc n'i miiri la k'a ye anw ye élan kura min ta bi siga foyi t'a la ko fila don i ma segin bɛ kɛ ko in kan ka papier kɔrɔkɔrɔ i n'a fɔ papier caman kɔrɔkɔrɔ cogo min na ni bɛn ma ko la n'an y'an sen bɔ o la i ma an bɛ bɔ de directement c'est à dire que a ka faamu quoi maanifin tɛ se ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka taa nin kunkilenna in de fɛ ko n'a n'o kunla tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i b'i bolo b'o la de quoi siran t'o la jatigɛ t'o la ka d'a kan ko bɛɛ kɔfɛ kaburu de bɛ yen fo de ka faamuya donc oui a ma bali ne la ne dabali ma ban et c'est même normal ni maa min ye diɲɛ la tiɲɛ t'a kɔnɔ la cour pénale internationale n'est-ce pas dont on parle là dɔw de bɛ taa dɔw tɛ taa e ma faamuya parlons de ceux là qui n'ont pas ratifié pourquoi ils ne l'ont pas fait. Parce que y'a jateminɛ k'u ka politique a n'u ka kungilenna na tɛ taa hali n'a sɔrɔ u bolo wari b'a ka don a la. A don ko cogo di nin ye mun ko sugu ye. Mais n'i y'a jateminɛ k'a fɔ artiste caman fana ko k'anw ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ taa nɔfɛ parce que u bolo bɛ ŋara ka da u kɔfɛ de peut-être financement dɔw ni projet dɔw o tɛ na i fɛ yen olu bɛ taa signer peut-être mais kɔfɛ u bɛ tila ka na jamanadenw. I ka kuma ka ɲi kojugu o tun tɛ kunun ye yan c'est à dire que ligne kura min bɛ jamana in bolo bi jamana saba in bolo bi kunkilenna kura de don. Faut ni kɛ bɛ ɲɔgɔn na quoi. Il faut n'est-ce pas joindre l'acte à la parole. C'est ça qui est question na y'a introduit donc i bɛna ye k'a fɔ siga t'a la fo ni kɛ de bɛ ka to ɲɔgɔn na u y'u miiri anw bɛ jamana saba min kɔnɔ a jamana saba kun t'a yɛrɛ bolo u y'o de miiri fɔlɔ donc u y'u bolo ɲɔgɔn ma an ka fɛɛrɛ kɛ dɛ k'an bolo ɲɔgɔn pour que an ka k'an yɛrɛ bolo an ka kuma na an yɛrɛ nɛ o tɛ fɔ yan donc il faut u y'a miiri k'a fɔ sisan u bɛ k'a kɛ de kelen étape par étape donc se retirer n'est-ce pas de la Cour pénale internationale c'est-à-dire que au man ka bali
au manga bali mo wala quoi, et c'était prévisible parce que déjà ligne kura min taleno c'est ka tala na te yere bulu ya na te to fan fa dron aya ka kota an ka ko ban bolo baasi tɛ voilà. mais n'i ye ko in jateminɛ k'a fɔ fana a kɔni a ko fɔra sisan de mais maa caman kun y'a yira k'a fɔ a bɛ nalen mais est ce que e bolo Algérie ko ma a ko ka vitesse k'a la. Mais bien sûr e ka lajɛ kɛ ne de bɛ ka tɔɔrɔ tɔnba sigi m'an fɛ an bolo k'a fɔ ko ni dɔ tɔɔrɔla dɔ ka se ka tɔɔrɔ ta k'a da a da kɛnɛ kan panparanpa e bɛ ta ka t'o da a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ ɲɛtugun ye ka bungaw ɲuman na ka o bɛ tɛmɛ tɛ sɔ ye da tɛ don a kuma rɔ o kumana ko bila kun ye jumɛn ye o la an kɔni fɛ yen kɔni ni nin ɲɔgɔn na kɛ kɔni anw bɛ anw sen bɔ a rɔ de pewu k'an kɔ jɔ a ko rɔ baasi anw ka ko a bɛ segin ka sɔɔni Bakari ko AES jamana ɲɛmɔgɔw ka politique k'u bɛ bɔ cour pénale internationale la mais n'i ye cour pénale ta k'a fɔ bɔcogow de b'a la olu ko effet immédiat est ce que o tɛ sariya sɔsɔ dɔ non parce que don kan de bɛ bɔ kan de bɛ fana c'est vrai parce que ni mun kɛlen filɛ a ye an hakili jigin CEDEAO bɔli la ni ɲɔgɔnna communiqué kelen kɛra k'a fɔ k'an bɔra avec effet immédiat mais tiɲɛ ye mun ye a sariya b'a fɔ san kelen i b'o k'a kɔnɔ pour que ka observation kɛ n'i bɛ segin ou bien n'i tɛ segin san kelen kɔfɛ bɔli o ye définitif ye c'est la même chose au niveau de la cour pénale internationale bon n'i y'a ta k'a lajɛ kolon effet immédiat o ye manière de communication ye ne yɛrɛ bolo an mago bɛ mun na pour que maaw k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ mun kɔ an pɛrɛnnen don nin de kama i m'a faamu hali n'a fɔra bi an ka bɔ voilà ni aw labɛnnen don a dilanni kama c'est pourquoi premier ministre ka discours kɔnɔna na a ko o ni mago bɛ réforme la bi fɛn dɔw bɛ yen minnu jɛgɛnnen don a kɔnɔna na ni jama sɔnna o lakilenni ma o bɛ lakilen ni kan mun ye ka bɛn diɲɛ tile ma bi o bɛ lakilen ni sɔn ma k'o ma tɔn mun sigikun ye ka hɛrɛ ɲini ka di bɛɛ ma minnu bɛ ka jateminɛ k'a fɔ ko olu tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ tokun jumɛn bɛ u la a kɔnɔ tɔn sariya ka lakilen ou bien aw minnu tɛ ka nafa sɔrɔ a la ni aw bolo bin bɛ ka kɛ aw kan aw ka yɛrɛma hɔrɔnya a y'o ta mais mɔgɔ bɛ se ka jumɛn fɔ a la o ye nin n'a ɲɔgɔnna kulu ninnu ni a sigilen don sariya kɛlɛli kama a bɛ waleya dɔw kɛlɛ n'a ma ɲɛ an bɔra la an yɛrɛ k'an jija an ye jalaki min sɛmɛ a la ka bɔ ni an bɛna mécanisme bila sen kan an yɛrɛw ka dugu kɔnɔna na u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mécanisme endogène o lawaleyaliw bɔ ɲɔgɔn na kana kɛ o la parce que n'i ye farafin jamana ninnu caman fana ta i bɛna ye k'a fɔ an minnu bɛ ɲɔgɔn sanfɛ sariya damakɛɲalen tɛ an bɛɛ la o fana ye lakini dɔ ye mun kan ka corriger voilà exactement mais bamanan fɛn an y'a kalan cogo min na a bɛ fɔ ko mɔgɔ tɛ bamanan b'a fɔ ko den tɛ maa tɛ den dɔ ka ko d'i ma ou bien ko mɔgɔ tɛ den n'a koliji bɛɛ n'i ye kuru in ta ka jate certes bi fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen mais kuru in fana a ye succès dɔw kɛ Mali la fo ka taa se 2012 Bamaci wale minnu kɛra nord la an y'a ye k'a fɔ kuru in y'o acteur caman juge o jugement kɛra minnu bɛ se ka kɛ Mali la minnu kɛra kuru la est ce que wagati tɛ Mali la tuma dɔ la na certes hali n'a sɔrɔ bi bi in na an ka vision n'o tɛ taa min kɛra ɲuman na hakilina jiginya ko la maliyɛnw y'o faamu fana ko a mana kɛ cogo o cogo wagati dɔ kɛra kuru in ye nafa dɔw fana se Mali ma. O waleɲumanw dɔnna kuru ye o mais ni a taabolo bilama bɛ ka kɛ tiɲɛni fana ye an b'an ka sigi k'o de lajɛ sinon e filɛ k'o mun fɔ o waleyaw dɔnna kuru ye o wa hali a jirala k'a fɔ ni an bɔra kuru ye baara minnu daminɛ anw fɛ yan nɔ a b'olu laban ani sariya sɔsɔ wale minnu kɛra wagati min na an b'a kɔnɔ compétence b'a bolo a da ka don olu la mais kɔlɔ tiɲɛ i mana munumunu cogo o cogo cour pénale internationale wo CIJ wo Nations Unies wo ninnu sigira ni kan mun ye n'o ye bɛn ɲinini ye ka di diɲɛ ma u dɛsɛra k'a kɛ a dan tɛ Ameriki jamana k'a fɔ yan voilà mais a réformer bi philosophe dɔ ko les Nations Unies l'ONU ko l'ONU nana a nakun tɛ ka na ni alijinɛ ye jamana ka b'a ka citation paraphrasé k'a nakun ye ka éviter entre guillemets jahanamɛ n'o ye k'a fɔ deuxième guerre mondiale la hadamadenw ye min ye o ɲɔgɔnna ka na ye a bɛ se ka kɛ hali sisan Afrique jamanaw de kan ka fara ɲɔgɔn kan peut-être ka fɛnkɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo la walasa u bɛ place sɔrɔ cogo min na mais e bolo anw ma ka taa séparément cogo la bɛɛ b'a nɔfɛ Rwanda b'a nɔfɛ Nigeria b'a nɔfɛ Maroc b'a nɔfɛ Égypte b'a nɔfɛ bɛɛ bɛ droit de veto nɔfɛ est-ce que bi bi in na nous on est
an bɛ se ka taa légitime nin bɛɛ b'a nɔfɛ veto nɔfɛ k'u bɛ kɛlɛ kɛ veto nɔfɛ u bɛ veto sɔrɔ wa mais n'a farala ɲɔgɔn kan bi bi in na est ce que veto in bɛ se ka bali Afrique la. fara ɲɔgɔn kan ye wajibi ye o e filɛ k'o taasira mun fɔ bɛɛ n'i ka politiki cogoya don Maroc Rwanda ni fɛn ninnu olu ye ka jateminɛ mun kɛ nin wagati in na olu ka jateminɛ ye kɔrɔ da sera ma ka kuma na jamana ye ɲɛmaa ko de ye peut-être ɲɛmaa mun bɛ yen bi o jamana ninnu kunna olu bolo n'u taara kelen kelen u bɛ se k'u n'a nafa sɔrɔ sauf que u bɛ fili la n'an farala ɲɔgɔn kan kɔnɔkuru jɛlen bɛ bi fɔ c'est pourquoi hali ni ye CEDEAO président ka déclaration lajɛ a bɛ droit in recommander a kɔnɔna na mais i b'a dɔn minnu bɛ analyse kɛ i b'a dɔn k'a fɔ a b'a fɛ k'a fɔ en quelque part CEDEAO ye fili dɔw kɛ a kun man ka don fili mun kɔnɔna na parce que ni a ko olu labɛnnen don ka dialogue dayɛlɛ ni AES jamanaw ye o dialogue in dun ma kɔtigɛ depuis wagati min na an bɔra fo kana se sisan ma commission ma bisimila yan u ni an ma sigi ka kuma bolu bɛ kɛ taasira mun fɛ anw ka jamana ɲɛmaaw ma u ka ligne dicté ya mun dialogue kura bɛna dayɛlɛ CEDEAO bolo anw fɛ tugun sa en quelque part i b'a sɔrɔ nimisa de nana donc ni nimisa nana ça veut dire que fili de kɛra u taabolo la o kelen mun reprochera Nations Unies na o de reprochera CEDEAO la k'a fɔ ko a kɛlen bɛ jamana dɔ ka baarakɛminɛ ye ka a sigikun janfa. Baasi t'a la Mariko an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni u ye bɔli fɔ bɔli dɔrɔn tɛ u y'a yira k'a fɔ mesure bɛna sigi sen kan mesure endogène minnu b'an yɛrɛ ka tabiyaw n'an ka waleyaw minnu b'olu respecté ka se bamaji wale grave dɔw cour pénal kun kan ka minnu juger minnu bɛ n'olu juger e bolo hakilina e b'o faamuya cogo di o bɔlen kɔfɛ o hakilina o risque bɛ se ka kɛ jumɛn de. Bon bamananw ko ten ko gɛlɛ kura tɛ taa bɔ ti ɲɛ woyo ko foyi tɛ yen k'i bɛ a kɔrɔkɔrɔyali daminɛ ka d'a kan n'i k'i bɛ a ko kuraya tɔɔrɔ ni degun dɔw bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ mais o t'a bali si la volonté i ye mɔgɔ bɛ se a ka ɲini fɛn i bɛ se o ma donc dire que k'a fɔ ko ninnu bɛ labila labilali yɛrɛ min don i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ c'est à dire que il y a une période d'une année san kelen de bɛ yen san kelen kɔnɔna la faire pendant couranti minnu bɛ yen nɔ olu ils continueront n'est-ce pas à gérer ça olu bɛ kɛ o mais entre o kɔnɔna la pour parler bɛ kɛ kuma ɲɔgɔn kan qui sait s'ils peuvent n'est-ce pas revenir à des très bons sentiments. Je parle de la Cour pénale internationale par rapport à la demande. S'ils reviennent n'est-ce pas à la demande faite par l'État. C'est possible, hein? Pourquoi pas? Parce que déjà, ni Mourtila est chien. Parce qu'à un moment donné, la CEDEAO n'est-ce pas, c'est comme si CEDEAO est bien des ambéailles, qui avaient boulot de conon. Son arme de boulot conon. Acteurs où ils étaient prêts à un moment donné parce qu'ils avaient fait là pour qu'ils voulaient dans un segment. Maintenant, ce coup de boulot c'est que la segment mais c'est l'occasion de faire un don qui sont derrière n'est-ce pas cette cour pénale. Pour y croire puis bon b'a fɔ ko ni ma tout gosi i t'a kɔnɔ ko dɔn. Mais kuma dɔ la an ka jamana dɔ b'a sɔrɔ a ko bali tiri la ballon tanna ka ban parce que communiqué ni fɛnw mana kɛ jamana parce que bibi na tɛ cour pénale in ma ka dénoncer depuis affaire de Gbagbo mi a fait Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ cour pénale k'a minɛ san joli ka tila k'a juger ka tila k'a ye k'a nɔ t'a la a nɔ t'a la a donni dɔw de sera ɲɔgɔn ma maa dɔw dun sara a nɔ t'a la o b'a yira maa minnu sara olu sara cogo di depuis o wagati o minɛ wagati cour pénale internationale critiquera Afrique jamana caman na Mali yɛrɛ la activiste dɔw y'a contesté mais o y'a sɔrɔ fanga fiɲɛ ta sira to fan fɛ. Colonel e bolo est-ce que an bɛ se ka segin tuguni. Colonel an bɛ AES ɲɛmɔgɔ ninnu vraiment ils ont été courageux tiɲɛ yɛrɛ i y'a balimakɛ ɲininka k'a fɔ ko cour pénale k'a ye ɲuman dɔ kɛ o ɲuman min kɛ olu ye jumɛn ye c'est à dire que n'i y'a lajɛ 2002 ka na 2004 la mɔgɔw dɔw interpellé la minnu k'olu ye dansago wale kɛ anw na olu mun taara u taara kiiri cogo min na kala ka a dɔ labila celui qui exécutait l'ordre là le noir là qui est parti qui a été jugé après qui est revenu a ma segin ka taa zone nin kɔnɔ tuguni. Est-ce qu'il y a wale indabla? Pas d'intervention. Il n'a pas été. Il y a qui dans la zone la même personne qui est partie, qui a été jugée par la Cour pénale internationale est retournée. Et jugement sentencé là-bas, emprisonné ou bien innocent ou bien non. De toute façon, il est revenu. Okay. Hein? Le noir là, qui était bouché, il est revenu. Il faut dans ça nos points focaux qui sont dans la zone. Il est revenu. Et à Makangara, à Tuakor là, ni
renversement croit que la situation renversée, ça allait quand même revenir, n'est-ce pas, à la même situation. Donc, dire que coup une mando que bon. Donc, wardo nana, attends, wardo nana, mando là, kado ka, ake do, fendo di do ma, courrier que je suis un peu, n'est-ce pas, là. Ali mozele china, Oh, do na la affaire sali affaire. Mon frère, c'est, fais une seconde là, iko. Ito kono ko donc quoi. Ah, seconde encore. Semaine na ma, voilà, sinon. On y a signé cadre à Jamana Sharia Soba ou quoi. Bien gars, c'est un gros taban. C'est bien, ça va venir. Les esprits commencent, n'est-ce pas, à se réveiller. Et Inch'Allah, il fait mes questions. Mais il faut faire une création à Nata, Fendo Bala, Corolo, Yala Mokolo, c'est que Jumé, Nafara Bibina, Ayasi Regato, Kuro transnational blema formé, mais c'est qu'à Jamana Kono. Den jamana kono saba kono den mɔgɔ ninnu mulu ye crime grave kɛ k'u kan ka mulu juger mulu kan k'o juger e bolo bibi na anw ka jamanaw n'a fɔra kuma dɔ la justice an b'u fo k'u waleɲuman dɔn mais kuma dɔw la critique caman fana bɛ k'u la e bolo bɛ se ka kɛ o risque bɛ se ka kɛ jumɛn an ka jamana ninnu kɔnɔ en réalité risque a tɛ taa risque kɔ risque dɔ bɛ se ka kɛ jumɛn parce que déjà tout tourne autour n'est-ce pas de mɔgɔ anw fɛ yan ko bɛɛ sigi bɛ mɔgɔ ko de la mɔgɔ ye fɛn min ni nafa b'o de la ale de bɛ se ka nafa bɔ wa mɔgɔ de bɛ mɔgɔ nafa donc maintenant ka kɛɲɛ ni o ye wele de bɛ kɛ ka laɲini kɛ ka appel kɛ n'est-ce pas ka taa kiiri parce que déjà nous avons des hommes valeureux hein capables hein ka se ka ceux qui sont n'est-ce pas à là ouais, pas parce qu'ils sont plus instruits qu'à tellement non en tant ou kiri donc donc maintenant mon beke ça il de confiance conscient de beke aka donc on a valeur mi na fa mi ñoo wule mi ya fenti fouille fen bi bam mo ko te bam be ma yo odi do encore donc rappel que quand de maka wule que quand la communication autour de ça ceux qui sont en charge n'est-ce pas casser kan ko nous juger ko la wuli ni odi ko former ni odi ka rappel que ni odi voilà ça mɔgɔ filila n'a kɔni filila fili kɛra mɛ a kan ka bila hakɛ min kɔnɔ ka kiri k'a bila mɔgɔya minɛ min kɔnɔ o kodɔn ka o nati pour ka se ka o kiriw kɛ ni o ye ne bolo o de kan ka kɛ fɔlɔ n'o kɛra ça va éviter à ce que i bɛ ka kɛrɛnte min kɛ ko n'an bɔra nin na yala an bɛ se ka parce que ko in tɛ dɔwɛrɛ dɛ est ce que an yɛrɛ bɛ se ka kiri ninnu kɛ an yɛrɛ ye wa k'a sɔrɔ maa dɔw critique ma k'a la critique bɛ ban diɲɛ kɔnɔ de celui qui n'est-ce pas ceux qui ont été envoyés n'est-ce pas à travers le monde le envoyés de Dieu n'est-ce pas ont été critiqués ok Baïsala Marco n tɛ fara e la n tɛ fara e la halisa 65 ans d'indépendance n'o y'an ka thème sabanan an bɛ don a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ n bɛ nin question poser kunna à travers l'expérience ne ye ɲina fɛn indépendance commémoration célébration ne y'a ta k'a jateminɛ ani san 10 laban min tɛmɛna an bɛ se ka kuma olu minnu kan fo ka taa se san 20 laban min tɛmɛna e b'a faamu cogo di ne kɔni ye min y'a la ne ye mɔgɔ ye ka pɔn tigɛ u sen na ka taa fête in na dɔw yɛrɛ n y'olu ka interview ye 2 heures 0 heures olu sɔrɔ a fête la mais avec l'expérience e bɛ indépendance in fête la ɲina cogo min na e b'a faamu cogo di a ye mun de éveillé e yɛrɛ la bon souvenir a ye souvenir de éveillé là parce que je me souviens n'est-ce pas quand le président déjà Moussa Traoré était au pouvoir hakili b'a la an tun bɛ taa nin boulevard kelen kan nin cogoya min kɛra tan on partait tout le monde voulait qu'il y ait k'i ɲɛna kana k'i kɔ a y'o souvenir de ye a y'o de di ne ma on était là on était présent fɛn minnu kɛra nin mikiw bɛ na anjɔnw bɛ tɛmɛ défilé bɛ kɛ c'est on partait confiant rassurant k'a ye k'a fɔ an ka kɛlɛcɛw armée bɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnya ta an tun bɛ o min ye a ye ne rappeler o de la un grand souvenir e m'a faamuya d'abord n y'o de ye ko revi kura ye donc n ka kun fɔlɔ la n bɛ se ka o de f'i ye c'est ce que j'ai senti ça m'a donné ce sentiment là. Baasi t'a la Bakari an bɛ se e ma célébration de 65 ans de l'indépendance du Mali 22 septembre 1960 22 septembre 2025 donc ni ko k'i bɛ ɲina célébration ta donna contexte min na contexte politique ani historique e bɛ se ka mun de fɔ an lamɛnbagaw ye 22 septembre yɛrɛ an y'a fêté ɲina k'an to hokumu jumɛn kɔnɔ kolon an b'a fɔ alhamdulilayi parce que bamananw b'a fɔ ko bila kɔnɔ tɛ tolen ye san 65 ɲɛnamaya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman tɛmɛna fɛn caman kɛra hali n'a sɔrɔ ni anw siɲɛ fɔlɔ ye ka nin n'a ɲɔgɔnna garisɛgɛw sɔrɔ boulevard sanfɛ boulevard minnu tɔgɔ dalen don minnu y'u jeli bɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali la hakililajigin ka kɛ ka ɲɛsin o ma nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw ka sabati o sanfɛla na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye
anw tun k'a ye mɔgɔ caman ye a critiquer mais n'i y'o jateminɛ voilà o ye minnu bɛ kɛnɛma mais en réalité ne ka yeta ani a caman ka yeta tɛ kelen ye parce que n bɛ to bamanan toujours u b'a fɔ ko maa ti ba ɲɛ koli ma k'a fɔ k'a cilen don c'est vrai gɛlɛya bɛ anw fɛ yen bi lakanako b'a la gɛlɛya bɛ anw fɛ yen bi dunkafa b'a la gɛlɛya bɛ anw fɛ yen bi musakako b'a la mais o gɛlɛya ninnu mana fara ɲɔgɔn kan cogo o cogo jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o ye Mali in ye o kan ka bila bɛɛ sanfɛ hali ni a kun ka fêter ka tɛmɛ ne kan ni o se tun an ka jamana ɲɛmaaw ne ka faamu na o tun ka kɛ ka sabu kɛ savo le coup foyi tɛ anw ka yɛrɛma hɔrɔnya sanfɛ donc kuma donkan na a kɛra fɛn ye fɛn mun ni an nimisi wasara ni a ye ka sabu kɛ défilé ninnu kɔrɔw b'a la cikanw de don ka lase diɲɛmaa ma k'a fɔ ni aw bolo an bɛ cogo min na an cogoya dɔ filɛ et surtout minɛn mun bɔra a fɔra ɲɛna ko nin ye dɔ ye ko a tɔ bɛ yen donc a b'an jigi lasigi k'a fɔ don n'a nataw la an tun bɛ mun ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma sɔn tɛna na k'o ma tugun quoi. Basi t'a la o de la an bɛna don 22 septembre ye moment fort la a ma dan militaire dɔrɔn ka défilé ma an ye organisation de société civile an ye fɛn dɔw fana ye fo ka taa se donso ani mɔgɔ wɛrɛw fana ka jɛkulu ma olu caman yira la mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ e bɛ se k'i bolo sinsin défilé jumɛn yɛrɛ de kan nin défilé in na min bɛ se ka kɛ bolo sigiyɔrɔ parce que an caman kun ye 22 septembre fara 20 janvier yɛrɛ kan siɲɛ kelen an caman ne yɛrɛ tun y'a fara o kan. Ouais. Bon n bɛ se ka mun fɔ a la ko n bɛ sinsin o kan a b'a yira n na Mali seginna so an ka laadakɔrɔw segin kɛra olu ma i ye civil minnu fɔ ni olu défiléra o ye 22 laadakɔrɔ ye filanan an bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ anw ye pankulu minnu ye sanfɛ ni ye anw ka jamana sigicogo lajɛ surtout an bɛ nin wagati min kɔnɔ ni o ye samiya ye kɛlɛkɛminɛnw sen sɔrɔli ka taa juguw nɔfɛ an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen ni pankulu ninnu tɛ duguma sira fɛ a sɔrɔli ka gɛlɛn donc n'i ye o n'a ɲɔgɔnna minɛn ninnu ye sanfɛ a b'an jigi sigi filanan mobili qualité dɔw bɔra ka yira an na mobili mun ni olu fana don olu bɛ se ka don yɔrɔ la yɔrɔ mun ni girinma ninnu tɛ kelen ye a bɛɛ ni a ɲaci don mais n'i y'a ta k'a lajɛ fana unité kuraw yira an na hali n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ anw ka armée kɔnɔ kɔrɔlen mais nin ye anw siɲɛ fɔlɔ k'a ye tel que unité amarisi mun bɔra ani u ka sinofili ninnu ani sotigi minnu ni olu bɔra a tun bɛ yen fɔlɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la anw kun famana k'a ye anw ka 22 défilé la olu minnu bɔra nin bɛɛ ni a ɲaci don armée kɔnɔna na olu minnu bɔra ani a ɲɔgɔnna caman kɔlɔn n'i y'a lajɛ bakurubaya la maa bɛ se k'a fɔ ɲinan 22 a fêtera hukumu kɔnɔ c'est vrai gɛlɛya bɛ an kan mais tiɲɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmaaw kan ka fo nimisi wasa sɔrɔla kɔnɔna na. Basi t'a la Mariko ni ye ɲininka a moment fort la 22 moment fort la ou bien a waati journée in bɛɛ kɛra moment fort ye yɛrɛ bolo parce que voilà a ye hakili jigin ko caman na mais n'i ye ɲininka a moment fort la i bɛ se ka i bolo sigi yɔrɔ jumɛn kan. Bon i ka kuma la i n'a fɔ i y'a ɲininka ɲinɛ k'a fɔ k'a bɛ i n'a fɔ ko ani défilé 20 janvier mɔgɔ minnu b'o fɔ o kɔrɔ b'a yira ko hali bi ko mɔgɔw ma faamu de sɔrɔ le 29 fêti bɛ kɛ an bɛ armée de ye sɔrɔsiw bɛ bɔ u b'u ka démonstration kɛ an bɛ kɛlɛminɛnw ye an bɛ sɔrɔsiw ye 20 janvier la kɔrɔ de b'o la o ye sebaya ye kɛlɛko sira de fɛ kɛlɛcɛw ka sira fɛ o ye sebaya ko o de ɲaɲari kɛnɛ k'aw sigi mais 27 septembre mana sigi est-ce que sɔrɔsiw dɔrɔn de bɛ ye wa o kun de b'o la défilé militaire o kɛra administration n'o ye n'est-ce pas yentami ani les organisations n'est-ce pas les syndicales olu fara ɲɔgɔn kan n'o ye an ka ca kɛnyɛrɛ ye ni foroba ca kɛbaw olu bɛ bɔ ko kun de b'o la munna o bɛ kɛ seko ani dɔnko sira fɛ maaw bi bɔ min bɛ sɛnɛ kɛ min bɛ mɔni kɛ min bɛ bagan mara kɛ min bɛ i ka dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ kɛ olu bɛɛ de bi tɛmɛ denmisɛnw bi tɛmɛ défilé la indépendance la o kun de b'o la o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛya de ye anw bi se kɛlɛ sira fɛ anw bi se o seko ani o dɔnko o sira o filɛ kɛlɛcɛw filɛ kɛlɛminɛnw filɛ min ye n'i ko ka i yɛrɛ ta min ye kala ɲɔgɔnna ye n'o ye administration sira ye k'a yira k'a fɔ ko anw bi se o cɛw olu filɛ cɛw ni musow min ye ka dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko sira fɛ o cɛw olu filɛ n'i ye kɛnɛ lajɛ moi j'ai la chance k'a kɛ Bamakɔ k'a kɛ un peu n'est-ce pas un peu partout n'est-ce pas du Mali n'i ye 22 lajɛ kunun
c'est-à-dire qu'il b'a ye k'a fɔ ko an bɛ yen a tun bɛ yira k'an bɛ yen min bɛ se min na bɛɛ tun bɛ bɔ ka o de kɛ anw yɛrɛ denmisɛnw su fɛ an bɛ si a bɛ ka min kɛ 31 décembre 22 tan an tun bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka si an ɲɛna ka dunu ni bala fo ka dugu jɛ ka kɔn an ɲɛ ka da don na fo ka dugu jɛ si ɲɛna bɛɛ ne yɛrɛ hakili bɛ n ka si ɲɛna min na k'an tun b'o kɛ an tɛ kulonkɛ la o tun ye 22 septembre ye mais dɔw b'a la k'olu bɛ si ɲɛna sikun yɛrɛ ye jumɛn ye an t'o si ɲɛnakun yɛrɛ dɔn donc 22 yɛrɛma hɔrɔnya don su tun ye anw bolo si ɲɛna don belebele de a wari n'i fa m'a sɔrɔ k'a d'i ma ba m'a sɔrɔ k'a d'i ma o kɔrɔ b'a la k'e t'a la yɛrɛ donc bi kabako de don o de y'a to ko daminɛnen de don anw kɔni ma personnellement ne nisɔndiyara kosɛbɛ et a ma ban an bɛ veille min tun bɛ kɛ dɛ on veut n'est-ce pas appeler la jeunesse denmisɛnninw bɛ wele de a don su ka kɛ mali mawulu de ye an bɛ si ka an pan k'an ɲagari ka sabati e m'a faamuya donc ko in ne bɛ sinsin kɛ ka wele da o de la donc c'était bien ça a été une très bonne chose a kobaw la n'o ye hakililajiginbaw ye on a vu que seko sira fɛ kɛlɛminɛ sira fɛ an ye kɛlɛcɛw ye labɛnnen déterminé k'ala ka ko in yɛrɛ labɛnna labɛn cogo min na sɔbɛ min na parce que ko tɛ kɛ gansan n'i isolé n'i y'a yira k'i isolé don cɛ min bɛ fɛ ka na k'i kan a bɛ siran diɲɛ yɛrɛ bɛ ten an kɛlɛbagaw yɛrɛ b'o de fɔ ailleurs Macron l'a dit n'est-ce pas dans son ka don tɛmɛnen kumaw la ko n'i bɛ fɛ i ka siran ka k'i ɲɛ ko fo i ka mun kɛ ka sɔrɔ la i ye se sɔrɔ tu es puissant capacité il a dit récemment donc aujourd'hui an bɛ se k'a fɔ bi Mali bi ani kunun o tɛ kelen kɛlɛminɛnko sira fɛ hali maliyɛnw dusukun na donc déjà le moral est au beau fixe alhamdulillah an kɔni an ye o kobaw de ye an ye o jateminɛbaw de sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ceux-là qui sont en charge de nous défendre ils sont déterminés prêts à aller au feu quoi. Basi t'a la an y'a ye k'a fɔ avant même 22 septembre et semaine de dialogue kɔni sigira ani échange autour de Modibo Keïta parce que 22 kuma tɛ se k'a fɔ n'i ma tasi bila kɛ ka ɲɛsin le premier président, l'homme d'État Modibo Keïta, le père de l'indépendance politique malienne. Donc, lui, 22 ani 22 septembre bɛɛ lajɛlen fo ka taa se don bɛɛ lajɛlen ma an ka foli kɔni o bɛ Modibo Keïta ye mais 22 fêté kɔfɛ an da bɛna se bamananw ɲuman na question min la question qui fâche n'o ye 22 budget ko ye an y'a ye k'a fɔ a kɔni fêtera mais Bakari est ce que bi bi in na autorité de transition ye jateminɛ kɛ ka impact budgétaire ko o labɔ i b'a fɔ a bɛnna musakaw bɛnna fɛn minnu ma défilé parce que mɔgɔw mana défilé musaka bɔ de b'a la est ce que labɛn ni fɛn ninnu fɔli kɛra maliyɛnw ye a bɛnna da minnu ma. Bon, moi personnellement ne m'a mɛn nin da hakɛ in fɔra k'a fɔ ko a budget bɛnna nin ma mais ka cela na tienne kolon bɛɛ b'a dɔn a tɛ taa musaka ko kɔ mais musaka hali n'a kɛra estimation ye parce que an ka jamanaw u bɛ critiquer o la souvent n'o ye mɔgɔw b'a fɔ a tɔ expression o kan n'o ye jɛya sira ye wari transparency merci beaucoup transparency jamana ɲɛmɔgɔ ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛn minnu bɛ don foroba ta la o la hali ni jamana ɲɛmaa taara a bɛ lafiya a ka retraite ou bien a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fɛn fɛn kɛra gafekow de don que ça soit jamana ɲɛmaa bɛ yen ou bien a tɛ yen gafe ninnu bɛ to yen nɔ jamana marabaa wɛrɛw mana na olu bɛ a ye mais n b'a fɛ ka mun fɔ jamanadenw ka hakɛ dun u ka musaka mana ta ka don fɛn o fɛn na a ka ɲɛf'u ye nin da hakɛ de donna la a taara nin sira in fɛ a taara nin sira fɛ an ma jigiya k'a fɔ peut-être b'a sɔrɔ a wagati ma se fɔlɔ mais jamana ɲɛmɔgɔw bɛ labɛn na k'a fɔ anw ye mais a mana k'a sugu o sugu ye ne kɔni personnellement ne ko jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛn o fɛn mana don la olu o donni ka kan et surtout an ye ja mun ye mun donna la bɛɛ ko an nimisi wasara ne bolo fɛn t'o kɔfɛ quoi. Basi t'a la donc Mariku an bɛ se e ma n'o ye question musaka ko ta fanfɛla ye est ce que nin wale in na jamana ɲɛmaa fo ka taa se wagane ɲɛmaa ma olu ye estimation kɛ budget bɛnna da min ma ka dɔ di maliyɛnw ma o ko la. Ayiwa walasa k'i ka kuma jaabi yɔrɔ ni budget ko in généralement an tun b'a mɛn mara dɔw de kɔnɔ régime dɔw de kɔnɔ
munna parce que déjà ni dɔ ye forobasigilan in sɔrɔ k'i sigi a kɔnɔ ani min ni olu cira ɲɔgɔn na ni o binna n'o m'a sɔrɔ ale ka baara bɛ taa bɛn k'i ɲɛma da ka dɔ in senkɔrɔla lajɛ n'a y'a sen ta a b'a lajɛ a bɛ n'a sen da cogo min na n'a a kɛra kan ko i m'a fɔ a ye ko nin tɛ se k'an ka jamana mara n m'a fɔ n k'a tɛ se o yɛrɛ ka voilà o baara min tun b'an bolo yan i ka ɲininkali bɛ ka taa o ɲɔgɔn kelen de kɔnɔ o esprit kelen de kɔnɔ min b'a ye la question la majorité des Maliens quand tu poses la question les gens ils pensent même pas à ça mais qui pense à cette question minnu ni u ka cogoya ɲɔgɔn sɔgɔbɛ ni ɲɔgɔn bɛlɛn ɲɔgɔn senajɛ e de i bɛ ɲɛ n tɛ jɛnɛ i ka kɛ ɲɛ n b'i sɔgɔbɛ je m'oppose à toi n'i ye ɲuman kɛ n b'o critiquer ni jugu n b'o critiquer o esprit i b'a mɛn da minnu kɔnɔ ɲininkali bɛ bɔ olu de da généralement fɔ n k'a man ka kɛ dɛ j'ai pas dit ça mais en tout cas olu ye sɔgɔbɛliw de ye sɔgɔbɛli mais sinon en temps normal l'état n'est-ce pas est composé de telle sorte que ni ko ko kɛra sɛbɛnw de b'a la comme il l'a dit wa ko ko mana kɛ fana i b'a ye système de fana ye pour n'est-ce pas vérifier après o de y'a to mɔgɔ caman bɛ kaso la bi n'est-ce pas donc ce qui est sûr à s'asseoir autour de cette question a donna jeli la a kuma tɛ o dɔ dɛ an filɛ nin ko yɛrɛ min na dɔw filɛ an fɛ kɛlɛ bɛ senna an fɛ kɔngɔ bɛ dɔw la u bɛ taa nin wariba bɛ don a laɲini bɛɛ je termine je suis malien on sait déjà n'est-ce pas depuis voilà donc kow bɛ taa wolo o de la quoi laɲini ɲininkali tɛ foyi ye nin laɲini kɔ d'accord c'est vrai budget a kan ka fɔ très bien mais s'accentuer sur ça k'a lajɛ k'a fɛn o kɛbagaw le Mali d'hier et le Mali d'aujourd'hui je crois que il y a un peu de changement de mentalité chez le Malien. Oui, mais il y a bolo sensible à kan ka kɛ jamana yɛrɛ tɛ taa ɲɛ ni o tɛ parce que jamana tɛ se ka kɛ maa kelen bɛɛ tɛ se ka taa kun tilenna kelen fɛ mɔgɔw b'a fɔ ko n'i bɛ baganw gɛn i bɛ bere kelen ta mais n'i bilala hadamadenw ɲɛma bɛɛ n'a gɛnbere don bɛɛ n'a gɛnbere don wa bɛɛ n'a taabolo don wa kuma dɔw fana na jamana n'i bilala ɲɛma redevabilité ani transparency o ye jagosa de ye hali pouvoir monarchique kan kuma tɛ an bɛ république la donc kuma laban na e bɛ mun de faamu an ka e bɛ se ka mun de fɔ bi na ka ɲɛsin an ka nin thème saba in abordeli ma k'iba ba ka sin ka wagati b'a fɛ ka an ta an tɛgɛ ma kuma laban na o de ye wele le temps waati sera éveil de conscience malidenw y'a laɲini a bɛ waati caman bɔ walasa pour que yɛrɛya fondo an ka maakɔrɔw b'a laɲini fɔ cogo min na k'an ka kɛ an yɛrɛ ye n'i kɛra i yɛrɛ ye dɔrɔn a banna ka mɔgɔya bila ko bɛɛ sanfɛ mɔgɔya bila ni maa ma ye mɔgɔya bila ko bɛɛ sanfɛ i b'i faso de bila ko bɛɛ sanfɛ en ce moment parce que tout tourne autour de ça n'i y'o dɔn k'o faamuya k'i kɔsɛmɛ o la sigatɔ la i bɛ ko kɛ bi sini sinikɛnɛ ma tɔn i tɛ perdu quoi i bɛ taa la basi tɛ donc Bakari an kɔni an ye thème saba de aborder n'o y'an ka premier ministre ka discours ye Nations Unies na fo ka taa se AES ka retrait cour pénale internationale ka kun cɛ ni 22 septembre 1960 22 septembre 2025 65 ans d'indépendance pour le Mali ni thème saba in bakuruba la e ka kuma cɛ mun ne n'an b'a fɔ ma conclusion kumakuncɛ kuma o ye e da sera nin fɛn fɛn ma a bɛɛ maliko de ye wa malidenw k'a dɔn bi k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ anw kan cɛ wɛrɛ ta wuli muso wɛrɛ ta wuli ni anw malidenw tɛ surtout la question de sécurité an minnu ye jamanadenw ye kɔlɔ saga ani wagati an b'o wele de sama an ma kɛlɛ in a sebaya anw de jɔyɔrɔ ka bon a la ka tɛmɛ jamana ɲɛmaaw kan surtout ala ye an garisigɛ jamana mun na a fɛrɛtɛ ka bon fo k'a fɔ ka fɛrɛtɛ ka bon jamana ka mara a ka gɛlɛ a ka fan bɛɛ sɔrɔ an bɛ samiya kɔnɔ fɛn caman bɛ yen facteur wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ bi anw kan u bɛna kɛ ka boli ka segin mais anw ka armée ale ka baara jɔgoya don a ka kɛ sariya kɔnɔ o b'a to baara in bɛ gɛlɛya c'est pourquoi an b'o wele sama jamanadenw ma sanga ani wagati u ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ sebaya a tɛ sɔrɔ an kelen kelenna kɔ donc bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Mali in de ye Mali ye mun ni ale bɔra bolo la an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ bolo la mais ala k'an kisi ni ale dafirila an bɛɛ dafirila ala k'an kisi o ma basi t'a la ala k'an kisi o ma donc kuma lacɛ kuma la an b'a lagɛbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn kuma min b'an bolo o ye k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min na a Mali bɛ bɔ a la ni maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen de maa si tɛna bɔ an bɛ gɛlɛya min la hakili bɛ
ka défi minnu relever ka se développement sécurité ani fɛn caman ma o tɛ se ka kɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen ma jɔyɔrɔ fi donc an b'a fɔ aw ye k'aw ka bɛn semaine wɛrɛ ka ta ni dɔgɔkun kɛnɛ kan